Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ame setigi ala fo ka tanu ka barkada. Ame kishi annema chama nyina fe. Ako ketidiw na son herema kan. No de an kuntigi Muhammad ani asomogo sanmaw. Anaka sahaba nyumaw. Ani mogo be ko lutuguru la ni nyuma ye fuka tase lahara doma. Ya rabbi ala kaneni awye o jamakul sanma nununa. Ka foli ani walima don ke ka nyeshin Shirfula TV lajebaga bela jelema. Mali kono ani Mali kokan. Kenegere nyala aw fen fere sigilen do ka na jen wakati na. Amolo done ya ka fo. Bi wajulu kene ame buage. San jami ato ansardin tonde munu me buage. Ubi joli dike ani ga kene banyana maya kasangani an karamogo Said Sherif Usman Madan Haidara ale ka bangani ni soja baraw ye inanta baraw kera ka be me kaloma san bafla ani mukan woro bara nunu dona ni joli die ani kuma galamani semeni mogola mogo munu tume joli kene kan ay mu soro la neni aw anga je anga nyama daw fe bi Sherif Usman Madan Haidara no yan karamogo yambi aga anniversaire nyanyan dola no e kana joli di fils abilillah ne 12 mai kon sira o dolonte mo shila je kono donc an biya joli di humu kɔnɔna na kana joli bayirikaw di fils abilillah Sherif Usman Madan Haidara kama donc o tɛ se kuma fɔla tugun quoi bɛɛ lajɛlen bolo san o san an bɛ o dɔrɔn de kama ala ye diɲɛ san o san jira na an bɛna joli di donc nisɔndiya dɔrɔn de b'an na inchallah n bolo ka ɲɛsin karamɔgɔ ma dɔrɔn o ye si caman ani barika a yɛrɛ ko ten nɔ ko san o san mɔgɔw bɛ dugawu kɛ ko ala ka san 60 a ka san 60 dɔrɔn a delila k'o kuma fɔ ko san o san mɔgɔw bɛ dugawu kɛ ko san 60 ɲɔgɔn caman ko ale mago bɛ min na dɔrɔn ale ka se ka sa ka to ala kɔ donc a y'o fɔ o fana ye tiɲɛ ye donc san 60 yɛrɛ tɛ mais san 120 tɛ mais an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn i nana min kɔsɔn i taara min kɔsɔn a ka k'o ye dɔrɔn a banna donc an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye ala ka san 71 caman di a ma ɲinan ye san 71 an bɛ dugawu k'a ye parce que n'ale mɛnna sira joli caman bɛ sɔrɔ fandaw fɛ n'ale mɛnna sira muso sabagatɔw bi balo ɲɛnamaw sɔrɔ n'ale mɛnna sira wari bi di fandaw ma fana inchallah ayiwa an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi foyi t'an bolo nisɔndiya kɔ ka ala tando ka ala barikada ka ala waliɲuman dɔn ka ala koɲuman dɔn ala sɔnna ka an karamɔgɔ ka anniversaire yira an na bi n'o y'a ka san 71 ye an bɛ ala fo ko ala ni ce ka tila k'a ɲini ala fɛ nin san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'a dan n'a ma k'a dan n'a ma kɛnɛya la k'a dan n'a ma wasa la k'a dan n'a ma kunkɔrɔta la a kun bɛ cɛ min kɔ n'a ti ɲɛ o kɔ o bɛ s'an ma don min o y'a sɔrɔ an n'ala cɛ ka ɲi ala k'o ka ɲi ka taa n'an sigi alijinɛ kɔnɔ a n'a bɔkolo n'a zuruya a n'an yɛrɛ n'an bɔkolo n'an zuruya a n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen k'an fara kira n'a somɔgɔw kan. N bɛ joli di la bi sabu joli ye fɛn ye ale le ka bon adamaden bolo ɲɛnamaya kɔnɔ n'i ka fɛn bɛɛ ye donc anw karamɔgɔ ka bon an bolo min kɛ o de kama an b'an joli di la ka kɛ ka niw sauver n'a ye an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama a ka anniversaire nisɔndiya min bɛ an na n'an ko an b'a fɔ an da tɛ se a dan na a nisɔn ka di kojugu a ka nin anniversaire in na o kama bɛɛ bɔra cɛ fara muso kan ka na fara ɲɔgɔn kan ka joliw di ka niw sauver n'a ye sabu anw karamɔgɔ kanu b'an na cogo min na fɛn wɛrɛ t'an bolo an joli y'an ta ye an b'o di ala ma a ka anniversaire bonya kama. Ma kɛ yɔrɔ ye Buwake bɛ kɛ dugu kɔnɔ n'o ye Buwake n'a nɔkan dugu ye ka bɛn an karamɔgɔ ka anniversaire n'o y'a ka san 71 ala barikada kɛnɛ ye an b'o o de la bi n'o ye an ye joli di de labɛn comme o ye laada ye an bolo san o san ka bɛn an karamɔgɔ ka anniversaire ma an bɛ joli di dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a di dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ma o k'a kɛ ka adamadenw niw kisi minnu bɛ degun kɔnɔ banabagatɔw accidentɔw joliko bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la u ka se ka joli in ta ka olu kisi fi sabilillahi k'o kɛ barika ani si ɲinini ye ala fɛ k'a di an karamɔgɔ ma sabu an karamɔgɔ ye Said Sherif Usman Madan Haidara a sara tɛ anw bolo a nana baara min kɛ diɲɛlatigɛ la i silamɛ o i kafiri o bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la donc an bɛ se ka mun de kɛ k'a di a ma an bɛ dugawu de k'a ye ka saraka bɔ a ye saraka min ni aw ɲɔgɔn tɛ yen o de ka joli ka jɛn i joli kɔ k'a di
ka mɔgɔ dɔ ni kisi k'a ɲini ala fɛ o sara ala k'o di an karamɔgɔ ma k'a k'a ye si a di kɛnɛya ye ka san caman d'a ma san min tola k'a kɛ hɛrɛ ni wasa ni kɔrɔta ye wala an b'o kɛnɛ de kan sɔgɔma na o tɛ ko kula ye o daminɛna a mɛnna sabu ala hinɛna diɲɛ na ka diɲɛ ɲɛnagwɛ ni an karamɔgɔ a Seyidu Sɔmada Hayidara ɲɔgɔnna dili ye diɲɛ ma o ye ala ka hinɛ dɔ de ye i n'a fɔ ala y'o fɔ ala cɛla ɲɛna cogo min na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin n'ala ye Mamadu Mustafa kɛ hinɛ ye k'a di diɲɛ mɔgɔ ma o hinɛ in fana diɲɛ mɔgɔ bɔla kalama sabu maa o maa tugula kira la alayhi salatu wasalam o sala hɔrɔnya la danbetigiya la yɛrɛ dɔn na jogo ɲumanya la mun tugula kɔ tiɲɛ sira kan o la ni a Seyidu Sɔmada Hayidara fana ala y'o naci diɲɛ kɔnɔ bi diɲɛ bɔla maa mun nali kalama n'a hakili la o cɛba dɔ ye Hayidara ye Seyidu Sɔmada Hayidara a y'a ɲumanya tɛ se ka fɔ ka ban o de la san o san nin ye wale ɲuman dɔn de ye in tashkurullaha yashkurukum in tashkurullaha yashkurukum n'aw y'ala barika la k'ala wale ɲuman dɔn ala b'aw sara n'a ka wale ɲuman dɔn ye o la nin ye le dɔrɔn ka ala barika la k'ala wale ɲuman dɔn ala ye hɛrɛ min k'an ye a bɛ na ibara fila bɛɛ la in tashkurullaha yazidukum wa in tashkurullaha yashkurukum n'aw y'ala wale ɲuman dɔn ala b'aw jidi n'a y'ala wale ɲuman dɔn ala b'a sara n'a ya wale ɲuman dɔn ye o la joliji fɛn fɛn bɛna kɛ nin an b'a fɔ nin ka dɔgɔ Hayidara la an bɛ nin di diɲɛ mɔgɔ ma le fɔlɔ o ka nin minɛ yan'ala ye se wɛrɛ kɛ an ye min tɛ nin ye an bɛ ko wɛrɛ kɛ min ka bon ni nin ye inshallah taala. O tɛmɛnen su fɛ u ye kɛnɛba sigi min ɲɛnamayara an ka Ustazul Fadil fɛ an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. I ye nansaraw ladege ko ni mɔgɔ ye mɔgɔ ladege ko lahara bɛ wuli n'o tigi de ye tumana min na an b'o dalilu ɲini na k'o fara ɲɔgɔn kan o dalilu caman carini kɔfɛ an bolo Maka alimamiba n'o ye Sheikh Sudaysi ye ale ko an k'an daje ko ale yɛrɛ ka anniversaire ko a b'o kɛ a bɛ gato tigɛ ne hakili la diɲɛ bɛɛ y'o publication ye Sudaysi ka anniversaire k'a gato tigɛ ka ala barika la ala ye si min d'a ma ala k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kalifa ma kɛnɛya kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ o de ye video carin bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ caman bolo n'i m'a ye na n fɛ m'a d'i ma. Baliw Seyidu Sɔmada Hayidara an bɛ fɛ ka kuma kan Hayidara nali ye mun ye Hayidara ye jɔn ye n'i tugula mɔgɔ kɔ i kan k'a dɔn wa ne ko i ma ko ne karamɔgɔ a ɲɔgɔn de tɛ yen e bɛ sigi o la wa kifil matiya ala diyari ahibati kɛnul ghiyaba min az-zamani al-ankati daliya tigi ko i bɛ yɛlɛ nka daba min kan i bɛ boli fɛn min kan i bɛ taama fɛn min kan a ko wa kifil matiya ala diyari ahiba i ka yɛlɛ nka daba i ka boli fɛn y'o sɔnsori kanuɲɔgɔnw ka da la kanuɲɔgɔnw ka so kanuɲɔgɔn jumɛnw kɛnul ghiyasa kanuɲɔgɔn mun kɛra faba sanji ye kanuɲɔgɔn mun kɛra wasaji ye kanuɲɔgɔn mun kɛra kanda bɔnda ye mina zamani wagati kɔnɔ al ankadi wagati min n'a ka gɛlɛ a jalen don wagati min ni a nege bɔlen don wagati min ka gɛlɛ o ye gɛlɛya da ye fo a bɛ kɛ a balobaga kɔnɔ a wagati balobaga kɔnɔ ko a k'a yɛrɛ faga ala n'a gɛlɛya kojugu fɛ sanji min bɛ na o wagati ka na wagati magaya ka wagati nɛɛma a ko o tigimɔgɔw ka so maa kan k'i ka yɛlɛ nka daba jigi i b'o so dɔn bi wa o de ye a Seyidu Sɔmada Hayidara ka so ye n'i wulila dɔnni
hakika ɲinini na diinɛ hakika ɲinini na adamadenya sɛbɛ ɲinini na karamɔgɔ min y'a min fɔ a da la o y'a sɔrɔ a y'o ɲɔgɔnna ba caman kɛ yan'a k'a fɔ i bi fɛrɛ minɛ Hayidara de la yen Sɛrifu Sɔmɔdani Hayidara n'a den humul qawmu la yuska jalisuhum maa o maa n'i ye Hayidara kɛrɛfɛ sigi sɔrɔ k'a ka tɔndenya sɔrɔ k'a ka wajulukaw lamɛn ka Hayidara dɔn ka tugu a kɔ hali n'i ma gɛrɛ a la ka tugu a kɔ hali n'i m'a ye maa o maa kɛla o mɔgɔw cɛma la yuska jalisuhum Hayidara lamɛnbaga n'a nɔkantugubaga bɛɛ kunnanko jɔn t'a cɛ ma a bɛɛ kunna ka di o de la i b'a denkɛ ta i kɛrɛfɛ a Seyidi Ahmed Tijani Hayidara o b'i bɔ wa fata ignawu kahalin lahu mashhada wa hijal mashikhati lahu fi hadasati al-amradi ne Seyidi Ahmed Tijani Hayidara ye fata funengedu a si ma se yɔrɔ min a ka dɔnni n'a ka faamu a n'a ka cɛsiri o b'a la ka san 100 tɛmɛ ka ban kɔngɔ sisi nafa o de bɛ Seyidi Ahmed Tijani Hayidara la wa hijal mashikha cɛkɔrɔbaya hakili cɛkɔrɔbaya faamu cɛkɔrɔbaya kodɔn a n'a dɔnni Ala y'o de fara ɲɔgɔn kan k'a don nin funɛŋɛ in na fi hadasati al-amradi k'a to Bamakɔ jamana kan a bɔla Côte d'Ivoire sisan sanfɛ yan an bɛ Yamusokoro sɔrɔ don min k'a kunbɛn Yamusokoro o y'a sɔrɔ maa min ye bayi'a kɛ a bolo mɔgɔ 400 ani kɔ o y'a sɔrɔ tuguni ma se yɔrɔ si an se ka don walanda kɔnɔ an b'a fo n'an y'ale fo ka ban karamɔgɔ den bɛɛ b'a ka foli sɔrɔ Ahmed Tijani ka foli kɔrɔ n'o ye n yɛrɛ ka seku ye ani n ka nɔɔrɔ ya Rabbi Ala k'an ni sɔgɔma bɛn Ala k'an kɛ sɔgɔma tigi ye na السيد الشريف عثمان مدني Hayidara a ko an ka walanda bɛ cɛkɔrɔba de kan n'a ma ɲɛ ko a sigila maa min ka anniversaire kama ne hakili la kuma bɛ kɛ o de kan kuma bɛ k'ale de kan dɛ an fɛn min y'an sigi yan o de ye Hayidara ko ye o la ko a Seyid kuntigi diinɛ ɲɛmɔgɔ Hayidara jɔn don na إن معرفته أطال الله بكاءه a ko Sɛrifu Sɔmɔdani Hayidara dɔnni a ɲɛnamaya si Ala k'a janya yanni ka to yɔrɔ jan ka Hayidara kɛlɛ a lamɛn fɛn min bɛ maa caman halaki ka maa caman kunnangoya o de ye i ti fɛn min kalama k'i da don o la k'o kiti tigɛ n'i bɛ jahanamaden ɲinina maa kunnango ɲinina o de ye ka mɔgɔ dɔ kɛlɛ ka sɔrɔ i m'a lamɛn ka mɔgɔ dɔ kɛlɛ ka sɔrɔ i ma gbɛrɛ a la i m'a ka faamu ye k'a kɛlɛ ko o ko maa caman t'a don jahanama kɔnɔ lahara ni o ko de ye o la Hayidara n'i bɛ fɛ k'a dɔn n bɛna a dɔɔni f'i ɲɛna sɔn na sabu ka Hayidara fɔ mɔgɔ ye su kelen t'i bɔ na تتجلى في 12 مرحلة a ko Hayidara dɔɔni ka Hayidara faamu sɛbɛlikɛlaw ye sɛbɛli kɛ k'a don bonda 12 kɔnɔ bonda 12 na المرحلة الأولى نسبه الشريف Sɛrifu Sɔmɔdani Hayidara yɛrɛ dɔɔni fɔlɔ a étape fɔlɔ o de ye a bɔla bɔkolo duman de la Hayidara bɔla bɔkolo duman na هو السيد الشريف عثمان بن مدني Hayidara a ko Sɛrifu Sɔmɔdani Hayidara o de tɔgɔ ye ko Usmanu Madani Hayidara
na afak ba wole ko Bazumana Haidara namugera na to ka da mola na ta dama bala ibe se ka na ta don ba bala ki den to la aka doni ko so wa ibe se ka na ta na folo tigila ki den to la aka na folo ko so ibe se ka na ta mo bala ki den to la aka ma baya ko so nimbe na ta kodo yi nga Jerusalem madan ka Bazumana to soro tamani misiri wolila mi mo wurila ka ye tamani mama soro mi go kwa faini abayni fo aka na ya ole na bet tamani ma ole kumbe wole ko Bazumana bara wore tala misiri wole ko Jerusalem madan Haidara fabe Haidara to la domi Bazumana la ni sekolo Haidara fa no e bamada ni obi Bazumana nye odo sela ni tolo afaba nye tola ni bonyedo afaba nye bonyela na ay to indala ibalo ko ko yere atarkizula ka composer ka labe ala yere de bolo de Haidara ka ko damne ala yere simbala wadra sabu atola la chemina ni donilo ni nafololo ni jorolo o foi tunde chei moloko mabi nataola ka dentola ai che amuke ananga choroba ibalo ko choroba yere tun gidelino atun blasaranino ala yere bulu atuta yere kufe che Jerusalem madan Haidara ka Usman to soro Bazumana misiri wolila afayo de kanu ka tola wani chorobai ayare madawma abi karamota aka heketo karamoka heketo abi karamota o wati adelama bi achokobala mana korodo abata domi abata ka yalana yorobe niene togomai aya sama duola niene togomai niene Bazumana togomai aya sama duola ola iba doko jam misiri wala yere fana tunta kufe Haidara kula parce que nala bi fe ka dem ke femi depuis anadon anna wakati anna yoro anna tuma ala ba ko be korosi akanga teme mo bolo abe korosinino abe gidenino abe blasarino ole ko so ala maso Haidara kan nati ay نعم اسم والدي محمد المدني Jerusalem madan Haidara bange fa ala ya boche bamina ole tuye ko Muhammadul Madani ole tuye Jerusalem madan Haidara faye chokoroba ngania ala yode sarai akalleidu anaka daka yo mita alai ibalo ko be leidun tannomi ayata ninna nyato ayata ni konangale ole la ya ka konange yanga nyase ni Haidara nyona soli ejiko nam واسم والدته باسطة تراوري Jerusalem madan Haidara ba muso bamiya bange muso nganya nyumantigi muso majigile muso sabarni muso yere domaga muso furula batomaga no ye ammo muso ye Basita Traoré Allahu yarhamuha wallahi alay ni noro ji muso bami manaya bange muso ba nganya maya amadu davena wallahi amadu davena ne de la kan kuma fo mesiga ka osala sanjando antala karamo fe Bamako amena sigi wati mi an sira nyina fɛ ka duwawu ɲini a fɛ k'a fɔ an bɛ fɛ ka tɛmɛ tamani
karamɔgɔ ko a ma ko n'a taara tamani a ye n yɛrɛ sama duwawu la a kɛra cogo min na n b'a la k'a fɔ ten o don mukadamu Ibrahim Konate Belleville ala ka hinɛ la o tun bɛ yen Musa Tarawele o bɛ yen a ma sa a bɛ yen Belleville i b'a ɲininka o tun bɛ yen Kacola Bala tun bɛ yen an tun bɛ mɔgɔ dama damani bɔ an nana ka na jigin karamɔgɔ ka so o b'a sɔrɔ kow ma kɛ tan an nana ka na jigin musokɔrɔba kan a y'an dunanya minɛ wulada sera a ye mɔgɔ bila n'an ye k'o ye taa ɲɛnajɛ kɛ n'an ye jida la an tagatɔ a ye fili jɔ ta k'a di an ma a ko an ye taa jɔ feere an ko mɔgɔ si t'an na min bɛ se jɔ fili la a ko an ye jɔ minɛ ko hali ni Bazumana yɛrɛ nana k'a bɛ to ka taa yɛrɛ ɲɛnajɛ jɔ la mɔgɔ ma sɔrɔ an na min bɛ jɔ minɛ parce que o dɔnbaga t'an cɛ ma o don a ye den dɔ bila n'an ye k'o ka taa n'an ye jida la o taara n'an ye jida la den in ko a bɛ yɛlɛ n'an ye kurun kan bɛɛ siranna ka don ne ko n ko ne bɛ don a ye ne ta kurun na an taara se ji cɛ ma an bɛ baro la ne ko cɛ ma petini ma n ko mairie bɛ ji in na ko mairie b'a la n ko bama don a ko fana bɛ yen depuis o kɛra dɔrɔn ne ye kuma dabila kurun kɔnɔ pewu ne ko petini ma n ko an ye sigi kuma lamɛn jaw de b'a la k'an ta a y'a publier yɔrɔ dɔ ka di yan a ko ne ma o don a ko tamaniya Seku Sɔmada Hayidara ka dunan ko a tɛ kun mairie la ka s'a ma Allahu Akbar bilahi an seginna ne y'a fɔ Usazu ɲɛna c'est ne kelen de yɛrɛla ji kan su kola an ye sira ɲini an ba fɛ an mɔmuso fɛ an ko an bɛ taa kaburudo la a ye dugawu k'an ye an taara kaburudo la n bɛ kuma min fɔla seerew bɛ a caman an taara kaburu la an taara sigi cɛkɔrɔba kaburu kunna n'o ye Bamadani kaburu ye an b'a la bɛɛ ka dugawu b'i bolo bɛɛ b'i ta kalan na kaburu clôturé non an nana mankan dɔ de mɛn min bɛ i n'a fɔ sobolikan ne hakili la ne la ka kuma fɔ aw ɲɛna min bɛ i n'a fɔ sobolikan so gurupu a caman i n'a fɔ ni sow bɛ ɲɔgɔn dan na o bɛ boli cogo min so gurupu caman de tun bɛ ɲɔgɔn dan na ten an bɛ mankan de mɛnna ma an ɲɛ tɛ sow yɛrɛ la fo mankan nana se an kɛrɛfɛ mɔgɔ si ma to an na min b'a fɔ minnu k'a filɛ parce que an yɛrɛ fɛ o yɛlɛla an kan ka ban mais mankan sela ma mankan dɔ la dɔ m'a fɔ dɔ ye k'i k'a mɛn wa an y'o dugawu kɛ ka segin ka taa so mais an bɛɛ siranna an seginna ka taa so ka taa da ten dugu taara ma ne nana siko k'a ye karamɔgɔ fa n'o ye Mamadu Madani ye ani jamakuru caman o bɛɛ bɛ Fanigɛ la o nana ka na don so kɔnɔ an ba a n'a mɔmuso bolila kunbɛn n'o ye Basira Tarawele ye a ko siribucɛ k'o ka di wa wallahi Mamadu Madani n'o ye Bamadani ye a ko a ma a ko Bazumana ka dunanw nana u taala an fo an farala ɲɔgɔn kan an bɛna ka na foli d'o ma Allahu Akbar an wulila o de ye ne lakunu ka bɔ sunɔgɔ la an wulila dɔrɔn ka Usazu lakunu an ko sa ko ne ka siko kɛ n ka filɛ ka Musa Tarawele nu bɛɛ k'a fɔ o bɛɛ ye Musa Tarawele bɛ Buwake yan ni dugu bɛɛ la o de y'a ɲininka nin kɛla anw na tamani a kan ka lakale yɔrɔ min an y'a lakale jaabi min fana dila ma a la o de bi ma bala an na Allahu Akbar bi ma bala an na wallahi o de la nin cɛkɔrɔba in ni mɔgɔw b'a la k'a kaburu yazura hali bele min m'a faamu Ala k'a faamu yira a la n'o tɛ kaburu mun kan ka yazura diɲɛ dugukolo kan ka bin nin cɛkɔrɔba in ka kaburu b'a la n'a kaburu tɛ yen ko a kan ka yazura ko kelen don nin don kira kaburu kɔfɛ
ole Bamadan Haidara na ole kala noro sababu ani Basita Traoré na ولد في عام 1955 ميلادية. Cheikh Ousmane Madane Haidara ye dieu dugukolo sɔrɔ ka bɛn 1955 ma le 12 mai 1955 na وهو أحد أحفاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. akwai bɛnni bɛ fɛ ka Haidara dɔ kira mɔden mun b'a la ka taama la ka dugukolo kɔ ka Cheikh Ousmane Madane Haidara y'o dɔ ye aha Sherifu kɔni Haidara kɔni kira mɔdenw no o kini tɔɔrɔ Haidara y'a ka dan bɛɛ ye n'i ye ne ɲininka ko Umaru i bɛ fɛ ka kɛ mun ye a ka di n ka kɛ Haidara ye e yɛrɛ bɛ fɛ i ka k'a ye hali cidenya ka d'an ye Ala tɛ mɔgɔ ɲininka k'i kɛ ciden na n'o tɛ n'Ala tun b'a ɲininka an bɛɛ tun bɛ kɛ ciden ye wa Ala tɛ maa ɲininka k'i kɛ Haidara ye k'i kɛ Sherifu ye Ala ka kɛrɛ don kiraya joli a tɛ tɛmɛ du bɛɛ kɔnɔ Cheikh Ousmane Madane Haidara ye kira mɔden direct de ye Sherifuya tɛntɛnna k'a suma k'a nɔgɔw sama ka bɔ a la o taara bɛn cɛ min ka Sherifuya kan ko nɔgɔ min sigala Zarati ma deli ka tɛmɛ a sira fɛ Cheikh Ousmane Madane Haidara y'o cɛba dɔ ye Mali bɛɛ kira mɔden no kira joli don na نسبه أفضل الأنساب. a ko Cheikh Ousmane Madane Haidara tɛmɛna bɔkolo mun fɛ k'o de ye bɔkolo la sɔn hɛrɛma ye ko kira bɔkolo don e bɛ bɔkolo jumɛn la Ala ka dugukolo kɔ k'o ka fisa ni kira bɔnnaw ye o de la ko Cheikh Ousmane Madane Haidara bɔkolo a n'a danbe a n'a ka kabila k'o de ye danbe ni bɔkolo ni kabila bɛɛ ka sɔn hɛrɛma ye o ka fisa ne ye o ka fisa e ye jɛn n'o ye Ala de y'o kɛ jɛn n'o ye walahi ne ba n ko Ala ye min kɛ o wasala kojugu wa Cheikh Ousmane Madane Haidara ma diɲɛ minɛ ko a ye Haidara ye dɛ a ye diɲɛ minɛ de ni Ala ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ka Ala ka diinɛ lase maaw tugula la o nana Sherifuya dɔw de kɔnɔ a ma mɔgɔ si wele ko ne ye Haidara ye a ye tugu ayi Haidara ma deli ka mɔgɔ wele diɲɛ kɔnɔ ko a ye na yan ne de ye Haidara ye ne ye kira somɔgɔ de ye ne ye kira joli de ye a ye na n fɛ yan ayi i tugula Haidara kɔ a diinɛ lasela i tugula Haidara kɔ n'a ka laadiriya de ye i tugula Haidara kɔ n'a ka hɔrɔnya de ye i tugula Haidara kɔ n'a ka fɔnisɛya de ye Sherifuya nin'i sɔrɔ o de kɔnɔ Sherifuya b'a la a n'o nana le depuis dɔn tɛ bi ye nka a ma jala siri ko a ye Sherifu ye a ye jala siri le ni Ala ka diinɛ tali ye man kana lillahi kana lahu maa o maa n'i kɛra Ala ye Ala b'i k'i ye o de la i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na Haidara bolo bi mɔgɔw bi wasa sɔrɔ Tarawele mobili jumɛn de bɛ mobili bɛɛ ɲɛ bi a ka ca mobiliw tɔgɔw ka ca mais V8 n'i y'o di e ma sisan a ka di i ye dɛ an ɲɛ bɛ Tarawele la kunun moto kan bi Tarawele nana V8 kan ko jɔn de bɛ tɛmɛna ko Tarawele tɛ wa ko a ye mun ni ne sɔrɔ ko a kɛra mɔgɔba ye dɛ i ma bonya sɔrɔ wa k'i ye V8 sɔrɔ mais V8 ye bonya sɔrɔ ko a nana di Haidara ma fɛn fɛn dila Haidara ma a bɛɛ ye bonya sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ko a dɔ dila Haidara ma an bɛ hamɛri ko tile kɛ don min na o kuma nɔgɔ dɛ hamɛri o tile kuma nɔgɔ mais Haidara hamɛri tɔgɔ bɔra ka bonya sɔrɔ ko a dila Haidara ma o ma kɛ ɲɛna bi bɛ di o la fɛnw bi bonya ne yɛrɛ sigilen tɛ nin yan Umaru Watara ne kelen de ye kalan kɛ yan Usaz Kamsogo a kelen de ye kalan kɛ yan Bɔkɛ Jara kelen de ye kalan kɛ wa Cam bɛ cogo di Layi Sangare bɛ cogo di Jata bɛ cogo di ninnu bɛɛ ye kalan kɛ o ɲɔgɔnna ba kelen bɛ dugukolo kɔ kan nka bi o tɔgɔ filɛ ka diɲɛ bɛɛ labɔ tumana min na o tugula nɔrɔ tigi ko Ala ye nɔrɔ d'o ma o tugula kasa duman tigi ko Ala y'o kasa diya نعم ومصداق ذلك قول عائشة رضي الله عنها
ako k'a fɔ ko Haidara bɔkɔlɔ ka fisa ni bɔkɔlɔ bɛɛ ye k'o tɛ ansɔriw ka kuma ye dɛ ko an ba Aisha yɛrɛ de y'o fɔ naam أنه صلى الله عليه وسلم قال naam أتاني جبريل فقال كلبت مشارق الأرض ومغاربها an ba Aisha ko a furukɛ n'o ye Muhammadu Mustafa alayhi salatu wassalam ko Jibrila yɛrɛ de nana kira fɛ a bɛna kuma dɔ fɔ a ye ko Jibrila ko kalabtu masharik al-ard wa magharibaha ko ale Jibrila mununa tile bɔ tile ben bani baba diɲɛ dugukolo bɛɛ kan Jibrila de b'a a kankan fɔ kira ye فلم أرى رجلا أفضل من محمد صلى الله عليه وسلم ko ale Jibrila ma mɔgɔ ye cɛ la muso la diɲɛ mɔgɔ la masala setigi la daraja tigi la k'o de bɛ surunya ala cɛ la bonya na i ma fisa ye i ma sɔrɔ a la naam ولم أرى ابن أب أفضل من بني هاشم wa ko a ma cɛ si den ye kabila si den ye ko o ka fisa ka tɛmɛ Bani Hashimi kaw kan naam وروى العلامة الهمداني عن أحمد بن محمد الكردي البغدادي قال سمعت عبد الله بن أحمد بن حنبل قال سألت أبي عن التفضيل ako a ye maa ɲuman mun tɔgɔ fɔ sisan kuma nana ba cɛ min na ko ale ye a fa de ɲininka samantiya la jɔn ka fisa jɔn ye jɔn ka bon jɔn ye jɔn daraja kɔrɔta n'o ka tɛmɛ jɔn ta kan ale le gbɛrɛla fa la a b'a la k'a fa ɲininka na فقال أبو بكر وعمر وعثمان ثم سكت ko a fa ko a ma ko n'i bɛ maa ba ɲinina daraja mɔgɔ ɲinina kɔrɔta mɔgɔ ɲinina samantiya la ko a fɔlɔ k'o ye Abubakar Sidiki a filanan k'o ye Umar bin Khattab ye Al-Faruq a sabanan k'o ye Usman bin Affan ye Zanurin a ko a ye nin cɛ saba tɔgɔ fɔ samantiya la ko cɛkɔrɔba jɔla ye a ma tɛmɛ o kan n'o y'ale yɛrɛ fa ye naam فقلت يا أبت أين علي بن أبي طالب a ko ale fana ma jɛ kɔnɔnangɛya la ani faamu ɲinini na kodɔn sira kan a y'a fa ɲininka kun a ko ne fa o tuma ye maa ba saba mun tɔgɔ fɔ nin bɛɛ ka bon nka i da ma se Ali tɔgɔ ma o tuma Ali t'a la wa wala Ali man bon ne wa naam فقال هو من أهل البيت لا يقاس به هؤلاء a fa ko a ma a ko n'i y'a ye ne ma Ali f'u ye n'i y'a ye ma Ali jate ka fara nugu kan a ko Ali ye kira somɔgɔ de ye ni mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔla samantiya la nugu ni mɔgɔ tɛ suma n'i ko ni mɔgɔ suma i k'a cɛ o kosɔn i ye ɲininka samantiya la n ye Abubakar f'u ye ka Umar f'u ye ka Usman f'u ye ka jɛ Ali kan ni ye Ali f'u ɲɛna ye a b'i n'a fɔ n ye Ali n'o sumaya o tuma Ali ni nugu man ka sumaya parce que Ali ye kira somɔgɔ de ye kira joli don o de la Seku Sɔmɔda Hayidara ni mɔgɔ man kan kira somɔgɔ don kira joli don o kun yɛrɛ la ni kunna ye n'i ma kunna ye fana i jija i k'o kun yɛrɛ la Ala y'o latigɛ ka ban foyi t'a la ka latigɛ jɔ sɔrɔ jɛnɛ ye a m'a f'i ye sa ko mɔgɔ tɛ suma n'olu ye wa samantiya la o de la dɔnnibaga dɔ ye sɛbɛnni kɛ an yɛrɛ fɛ a ko sa'altu nasa wuhudana afikum mislu Haidara sa'altu nasa wuhudana afikum mislu Usmanu aw afikum mislu Haidara فأجابوني بلا أحد كفى بالله برهانا ako ale wulila ka diɲɛ mɔgɔ de ɲininka ale ye ɲininkali kɛ Burkina ka ɲininkali kɛ Côte d'Ivoire ka ɲininkali kɛ Faransi ka ɲininkali kɛ diɲɛ continent lolu bɛɛ la a ko afikum mislu Usmanu tamanikaw ka ba Usmana a sai Seku Sɔmɔda Hayidara ba Madani den Basita Tarawele den afikum mislu Usmanu yala o Usmanu ba Madani den n'o ye ba Zumana ye yala a ɲɔgɔnna dɔ bɛ sɔrɔ aw fɛ yen Côte d'Ivoire wa Burkina ko di
Amérique ko di diɲɛ bɛ na ɲiningalikɛla jaabi fa ajabuni a ko mɔgɔw ma ji dɛ n ka ɲiningali sababu kosɔn o de la nana ni faw sababuya ye fa ajabuni n ka ɲiningali kosɔn o sababu o bɛ na n jaabi a ko fa ajabuni o ye n jaabi bila adim ko n'i b'a ɲɔgɔnna le ɲinina a ko i ka doni jigi sabu i tɛna a ɲɔgɔnna sɔrɔ a ɲɔgɔnna bɛ min a ko k'o tɛ kunfɛ kuma ye dɛ a ko kɛfa bilahi burhana a ko dalilu wasala ala yɛrɛ fɛ yen ala ye wasa kɛ n'o dalilu ye o Sɛrifu Sɔmɔnɔ Hayidara a ko tere bɔnna mɔgɔw tere bi bɔ yɔrɔ min ani tere bɛ mɔgɔw olu bɛ k'i kanto maha bil haqi buhutana ko nkalon min tun bɛ diɲɛ dugukolo kɔ kan seri n'i serila ka ban min ka di ye wale jugu la a kɛ yafa caman ɲini ala fɛ n'i ye jɛnɛya siɲɛ kelen kɛ yafa caman ɲini walifɛn soɲɛ i y'a naraki n'i ye nafolo sɔrɔ ka ban tubi ka taa ala ma nafolo b'i bolo a kɛla ye halala cɛ ni fɛn bɛɛ k'i diya i bɛ se k'a kɛ diɲɛ dugukolo kɔ kan ko baasi t'a la ko ala sɔnna o nkalonjugu a n'o bɛnbɛnkan a n'o namara kuma n'o janfa kumaw ko min tun bɛ diɲɛ dugukolo kan dɛ ko maha buhutana bil haqi Sɛrifu Sɔmɔnɔ Hayidara le nana o nkalonw n'o janfaw n'o namaraw jɔsi ka bɔ yen a y'a jɔsi ni min ye ko bil haqi ni tiɲɛ ye Sɛrifu Sɔmɔnɔ Hayidara ma foyi kɛlɛ fo a y'a kɛlɛ a b'a dalilu d'i ma lakad fuzna bi duniyana an wasala an ka diɲɛ kɔnɔ dɛ ni Hayidara sɔrɔ an wasala an kunna wolola an kunna diyala k'an kisi k'an tanga k'an sanuya k'an nɔrɔya ni Hayidara nali ye Sɛrifu Sɔmɔnɔ ne ye cɛw kɛ ka kuranna jaabi dɛ ajaba nasa qur'ana ajaba nasa qur'ana Hayidara nali o de ye cɛw kɛ ka kuranna jaabi n'o tɛ kuranna mɛnna weleli la o maa ma jaabi o kuranna mɛnna a b'a la ka mɔgɔw wele a kana fila fara ala kan a kana sonyɛni kɛ a kana jɛnɛya kɛ a kana mɔgɔ faga a kana namara k'a senkɔrɔ a kana k'a borokɔrɔ a kana janfa kɛ cɛw a ye kɛ laadiri ye musow a ye tile a cɛw ye a y'a cɛw bonya denw a ye kɛ dugawudenw ye kuranna mɛnna a b'a la ka nin weleli kɛ a jaabi la wa a jaabi la min a ma jaabi o tumana min na Sɛrifu Sɔmɔnɔ Hayidara bangela ajaba nasa Hayidara de donna mɔgɔw kan a ko kuranna b'a la ka kuma san 1000 ani kɔ aw t'a la ka kuranna jaabi a bɛ min ajaba nasa qur'ana Hayidara ye cɛw kɛ ka kuranna jaabi a ye musow kɛ ka kuranna jaabi a ye diɲɛ mɔgɔ kɛ ka kuranna jaabi kuranna wasala ni aw ye Sɛrifu Sɔmɔnɔ Hayidara le ye cɛ ye saka anfasa imana Hayidara ye niw lamɔ ka niw lakunu ka niw sɔn ji la ni limaniya ye Hayidara de ye niw lakunu k'o lamɔ ni limaniya ye limaniya min b'i la bi Hayidara ta don min bɛ ne la bi Hayidara ta don yanni bi ka se an bɛ cogo min na i b'a dɔn نعم شيخ المرحلة الثانية نيمة فكشيرو سومانا نايدالا لو ايتابو فلانا نا اختير لله كما اختيرت مريم لله تعالى اكو هايدارا سوازيلالي اسوازيلالي
ina fo Maryama choisi la cogo na ka di Ala ma hey chente sharabla koy ayi Haidara choisi la le ina fo Maryama choisi la cogo mi wallahi Haidara kere la le ina fo Maryama kere la cogo ma na فقبله الله تعالى كما تقبل مريم عليها السلام وعيدنا كركر لا تومي كادي علما مريم كركر لا تومي كادي علما ني على يا من تو نيمانا كتلاكا افالين فالي تو نيمانا كاكاي نيني نعم اكو هيدرا ديلا علما تي على يا من che نالا يفيمي نا بي افيم بي ديالا مالا تا بي من دي اوكي فيم بي ديالا ما يا تا بي من دي وايرتي بتامني ate fembe mne waireti betamne che shuru so madana ijara na karamo che bola ko de fosisa kwamba Maryama dila ala ma chugumi ala ya mne chugumi ko shuru so madana ijara dila ala ma ti ala ya mne wallahi la kila karamo yero so chama fale fokana se kurun kan nalima na le dugula ka sabu ke chorba le ala be chugumi chorba nya dalale ka akuina na munke akunya ka pi farman jila nana ke ni fle akwa yenye kaba neiti ala makaba mimi mini tasigi kata ala no fe neiti ala makaba sigi kata ala no fe na kunga antimi ando de be français be téléphone daga be ko na da kana ki kofe boyre ba ngula rabi nyole ko chorwa bi ko banara jerusalem na gara faya di ala de na adini ko fe ala ma ko ala nyemboro bo ala nyense bo ala nyenna nya bo ka ala de menye to ma keti wallahi manam na yo le juta ala ya ala na le ye dengi amba jima de sor ni ko fa ya di ala ma al bilala sila ka chorba nga nyafle wallahi sabu mo chama ya di ala ma ka tlaka amna ala je ni sebe do re ala ya be plasim na bi babo yi adini ko fa ala ma ala nana e chorba nga nyana ama sama adin no fe ama adin ni kwa kana barakaye ama ko ma do de na do shi kwa ka fe ni kana dama ala sallallahu ka fo ko jere la ni chorba ni fe mi dinema ayati ala kuso na fatakabala Allah bakara ala sallallahu ka burusi de ngoro na ha ala yedin mene na الآية إن الله اصطفى آل عمران إن الله اصطفى نعم سيد إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم نعم كو هايدري مو كركرني السلسلة بيدي أكو إن الله اصطفى آدم علي آدم كركره أني نبي نوح نعم أني إبراهيم سمو أني إمران سمو جنبك ذرية بعدها من بعد أكو ذرية ولدولي ببودولا أولا ندوكي ماكو هايدرايا أكو سلفيا كلا سمويا kwa bana ala dokima ko zuriya baduha min ba'd ako bokolo lumbi to bodola ni to temena metonati ni to temena metonati fukata se dukulu mleke mawi na ala sorla ka burusi ni ndey ngoro adilane ala ma mena yira mugye mola ko ni ne ala ye femin ne jengo kan ga ko karama wallahi نعم فقال الله إجابة لقولها أقول منام ناني شلوسو منانا إدارة فايا دي ألاما على سرلاك نلين جابي أقول نتي جاكا ما جابي نعم على نانا جابي نتماي نعم فتقبلها ربها بقبول حسن على يمينك كمريم سمو جابي نعم فتقبلها ربها
biqabulin hasan ala ko nye maryama mine cogo ɲumana nye shiru somadana hidara mine cogo ɲumana jaabi min sɔrɔla maryama ka minɛli kɔfɛ o jaabi kelen de sɔrɔla hidara ka minɛli kɔfɛ la wa anbataha nabatan hasanan ala ye yiri falen dɛ ala ye yiri falen den ɲuman na ala ye turu fɛn falen fɛn ji fɛn ala y'a falen diɲɛ bɛɛ filɛ ka sigi Hayidara kelen suma kɔ ni cɛkɔrɔba kelen ŋaniya ye cɛkɔrɔba kelen ŋaniya filɛ ka diɲɛ bɛɛ sigi suma kɔrɔ ni cɛkɔrɔba in sarata an bolo an bɛ dugawu k'a ye an bɛ Hayidara ka anniversaire sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sababu ye Bamadan Hayidara ka dugawu kɛ sababu ye Basita Tarawele. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dakuruɲɛ fila foli dira an ka mɔgɔba welelenw ma a ye mun sɔrɔ ka folikan sanumanw na ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Si hɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka ala fo ka ala barikada ala min ka bi donba yira an na kɛnɛya kɔnɔ an bɛ ala fo o la n'o bɛnna an karamɔgɔ Seyid Seku Usmani Madani Hayidara ale ka bangeli san bɛn n'o y'a sanji 71 an b'o su de la bi. O la o ye ala fo de ye anw bolo ala fo silamɛ ɲuman bɛɛ bolo sabu an karamɔgɔ Hayidara ale ka ɲɛnamaya kɛla silamɛya diina dɛmɛni de ye ani adamadenya dɛmɛni maa min tigi nana ka adamadenya bɔ fili la ka danbe segin a nɔ na ka hɔrɔnya sabati o tigilamɔgɔ kan ka célébrer ɲinɛ man ka k'o kɔ an t'a to k'a ka fatu ka sɔrɔ ka a célébrer an b'a célébrer kabini a bɛ balo la n'an ye an b'a deli ala fɛ sijan ani kɛnɛya ni lafiya ala k'o di an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ bi n'i ko Hayidara diɲɛ kɔnɔ a kɛra komi ale kelen de Hayidara ye Hayidara fila tɛ yen ale de dɔnnen don Hayidara wɛrɛw bɛ yen mais n'i ko Hayidara bɛɛ hakili bɛ taa jɔn de la Bamadani den ani Basita den o sɔrɔla mun fɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a kɛra sababu ye bi ka dangadenw bɔ dangadenya la ka muso minnu tun tɛ furu labato k'olu kɛ furu labato musow ye ka muso minnu tun bɛ sungurubaya la k'olu bɔ hôtel-sow kɔnɔ k'olu kɛ ka disa ta ka segin ka taa furu ka denw bɔ sonyɛni na ka denw kɛ dugadenw ye an karamɔgɔ Hayidara de y'o kɛ a sara t'an bolo dɛ ala dɔrɔn de bɛ se k'a sara mais an bɛ waleɲuman dɔn de kɛ a ye ka ala fo ka ala barikada ala min sɔnna k'anw ni an karamɔgɔ Hayidara tile bɛn an b'a deli ala fɛ a bɛ min fɛ hɛrɛ la ala k'o k'a ye a bɛ siran fɛn fɛn ye ala ka don an n'o cɛ a ka denbaya ala k'o k'a sago ye ka an ɲa mɛn an karamɔgɔ Hayidara la an ka mɛn ka diinɛ dɛmɛ ala m'o kɛla an ye ala k'o kɛ kiraba kanu kama an bɛ nabaga bɛɛ fo k'an ka section mɔgɔw fo ani sous-section ɲɛmɔgɔw ka tɔnden bɛɛ fo sabu olu de bolo farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ sigi san o san a bɛ sigi nin cogo la diɲɛ fan 14 bɛɛ an b'a deli ala fɛ ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la ala m'o kɛ ala k'an kisi a man tɔɔrɔ ma an b'a ala fo ka ala barikada ka tila ka ala fo ka waleɲuman dɔn ala min ye bi sunna yira an na an y'a kɛnɛ sigi salon ko ala ka san wɛrɛ d'an ma karamɔgɔ anniversaire kɔnɔna na ala sɔnna k'a jira anw na n'o y'a san 71 ye san 71 caman yarabi ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen san 70 caman yarabi ala k'a d'an karamɔgɔ ma sijan ni kɛnɛ laban ko ɲuman ala k'a d'an ma an b'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya an bɛ dugawu k'a ye ala k'a kisi ka bɔ jugu duguni n'a bangeni bɛ tɔɔrɔ ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo section fédération sous-section an b'u bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ na sen bila yan o segintɔ ala kana fɛn dɔ k'u sɔrɔ ala k'a kɛ baraji an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma na k'a fɔ salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh. Baara ninnu kun cɛra ni kuma galamani sɛmɛni ye kɛnɛ in seereyabaga dɔw la a ye mun sɔrɔ ka seereyakanw na ne ni aw an ka jɛ an k'u layɛ ɲɔgɔn fɛ.
Bila alamina vraiment nisɔndiya min b'an na bi an tɛ se k'a fɔ ka taa a dan ma vraiment ala la an si jɔ ka se bi ma ani an karamɔgɔ yɛrɛ k'a sigi san 71 vraiment an b'a nisɔndiyara an bɛ ala de fo ka ala wale ɲuman dɔn ala min na ɲinanta jira an na ka san caman jira an na an karamɔgɔ a n'a ka denbaya bɛɛ ani ansariw yɛrɛ an b'a labɛn ni kɛnɛ min ye ala k'o caman di. Alhamdulillahi rabbil alamin an tɛ se ka foyi kɛ ka ala tanu ka ala fo k'a barikada ka ɲini ala fɛ ala ka kisi nɛɛma sɔrɔ an kuntigi Muhamɛdi ka sallallahu alaihi wasallam a n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen a n'a nɔfɛ mɔgɔ jɔn lajɛlen ka ɲini ala fɛ fana ala ka sijan ni kɛnɛ di karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma sabu karamɔgɔ fuda t'an bolo a sara t'an bolo karamɔgɔ nana ka na ɲɛ dayɛlɛ nɔrɔ dɔ kɔnɔ nɔrɔ min ni nkalon caman tun b'a kɔnɔ karamɔgɔ nana ka jamanaw dilan ka sigiw dilan ka duw dilan donc o karamɔgɔ ka anniversaire fêtili o ye diyagoya ye anw ma anw fɛn fɛn ye écoleden n'an ma madarasa kalan kɛ fɛn fɛn bɛ yɛrɛ k'i yɛrɛ ma de ka madarasa kɛ k'i ye kodɔnna ye k'i ye kunfin walayi karamɔgɔ ka bɛɛ lajɛlen hakili dayɛlɛ diinɛ faamuya ko cogoya ɲuman na adamadenya ni mɔgɔya dilan cogoya ɲuman na ɲɛnɛmaya yɛrɛ dilan cogoya ɲuman na silamɛya yɛrɛ dɔn n'a faamuya ko cogoya ɲuman na donc o karamɔgɔ fo t'an bolo donc n'o ka bangeli wagati sera a kɛla anw ye a kɛla ansaru a ka ansaru kanubaga bɛɛ ye o Côte d'Ivoire yɛrɛ b'a la ko bɛ yen sabu ansarutɔnw bɛ joli min di Côte d'Ivoire yɛrɛ b'a la ko vraiment ka wagati sera Côte d'Ivoire dɔgɔtɔrɔsow b'a la ka wagatiw sera centrale bɛɛ b'a lɔn ko vraiment joli sɔrɔla le 12 mai o ye karamɔgɔ anniversaire fêtini an yɛrɛ min ye Buwakikaw ye yan a fêti kɛla anw bolo farida ye sabu n'an ma karamɔgɔ anniversaire fêter ka karamɔgɔ valeur la mɔgɔw la vraiment a tɛ si dɔn quoi donc an bɛ se ka min fɔ an b'ala fo k'ala barikada ka ɲini ala fɛ Mali bɛ état min na bi karamɔgɔ an bɛ ba dogo ye ala ka sijan ni kɛnɛ di karamɔgɔ n'a ka denbaya ka Mali yɛrɛ kɔlɔsi ka karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen tanga ka ansarumɔgɔ bɛɛ tanga ka silamɛ bɛɛ lajɛlen tanga k'u bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi anw min yɛrɛ bɛ yan ka sijan ni kɛnɛya d'an ma tɔn ka taga ɲɛfɛ silamɛya a faamuya cogo ɲuman na baara kɛ cogo ɲuman min ye karamɔgɔ ka laɲini pour que an bɛɛ ka alijinɛ sɔrɔ ala k'o latigɛ ala k'o k'ala yɛrɛ bonya kosɔn kiraba lɔrɔma sɔli ala rasul ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an bɛ Buwake fédération de GBK jamiyatu ansɔriden tɔnden minnu bɛ Buwake san o san u bɛ jolidiba kɛ ani ka kɛnɛba ɲɛnamaya ka sanga ni an karamɔgɔ Ase Sherif Usman Madan Haidara ale ka bangeni nisɔndiya baaraw ye ala sɔnna ɲinanta baaraw kɛra ka bɛn mɛ kalo ma san 2026 an b'a ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya ala lamango ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di an n'an karamɔgɔ ma ala k'an n'a dɛmɛ ala k'an n'a kɔrɔtan ala k'o kɛ a ka ala bonya kosɔn an kuntigi Muhamadu bonya kosɔn sɔli ala rasulil karim wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ala barika dɔ wɛrɛ sera